minye turalsu munu fagara lere minu nu banana lere olu bɛɛ bolila k'u kunda Mauritanie kan ka taa furakɛ Mauritanie u b'a yira bibi na ko tɔgɔ fila tɛ Mauritanie la turalsu kɔ an bɛ an da don o la k'o dalilu di aw ma ni waati man ta an tɛgɛ ma fasoden jugu an b'olu cancan fasoden jugu an b'olu cancan k'a daminɛ Isa Kawuji Buba Fane ninnu k'olu bɛɛ ku a n'a kala tigɛ i y'a faamuya b'a la min fana ye turalsuw ye olu ka kɛlɛkɛminɛn dɔw bɛ yen nɔ bi i y'a faamuya b'a la n'u y'a fili a tɛ ci a barika bɛ Mali la dɛ Ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la turalsuw ka kɛlɛkɛminɛn nka cɛ a caman bannen don bi ka ci a caman bannen don ka wuli bi n'an bɛ taa an bɛ se wala nin de ye an sigikunba ye ne balimaw yan'an ka don an sigikun kɔnɔ an bɛ musobaw ka musobaw fo Batuli Ɲangi i y'a faamuya b'a la a bɛ ka Bamako fan bɛɛ larawu bi fonse dingɛ fɛn fɛn bɛ yen n'a falen don a bɛ k'a bɛɛ bɔgɔ labɔ k'a bɛɛ ɲama labɔ an ka foli bɛ Batuli ye fantanw dɛmɛbaga fantanw jigi tugubaga fantanw ɲɛji cɛbaga fantanw jigi Batuli an bɛ ɲɔgɔn bolo don o don an bɛ fo nin kɛnɛ in kan k'a da mun kan i ka kɛwale ka taa nafolo ɲini kɔ kan ka na tila ani fantanw cɛ Batuli i sara bɛ Ala bolo kana nin sira in bila dɛ hɛrɛ bɛ nin kɔfɛ kunnaja b'a kɔfɛ kunnawolo b'a kɔfɛ alijinɛ yɛrɛ sɔrɔli b'a kɔfɛ a bɛ kɛri bila quoi jugu sago den dɔ bɛ yan ani faden sago den dɔ bɛ yan a bɛ ka tête de mort bila voilà a bɛ kɛri bila mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ nin waati na kafiri den dɔ bɛ yan a bɛ ka tête de mort bila voilà mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ a bɛ kɛri bila o bɛ kɛ sababu ye k'an ka video protéger voilà k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ a Batuli an ka foli bɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ bagunu cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ n bɛna welewelemada kɛ ka ɲɛsin aw ma à partir d'aujourd'hui an b'a ɲini bagunu ka bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛna Batuli ka tɔn sigi bagunu ɲamɛ Batuli ka tɔn an bɛna sigi bagunu ɲamɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don a kɔnɔ i bɛ an wele i y'a faamuya b'a la n'o kɛra an bɛ fɛɛrɛ ɲini tɔn in bɛ se ka sigi cogo min na n bɛ segin a kan an bɛ fɛ ka Batuli k'a ka tɔn sigi bagunu parce que ni Batuli ka tɔn sigira bagunu a bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ lase fantan caman ma i y'a faamuya parce que muso in ka tɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ma ɲinɛ yen kɔ a ka tɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka dɛmɛ bɛ taa yen a ka ɲini bagunu cɛ a n'a muso fɛ denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛ fɛ ka Batuli ka tɔn sigi bagunu ɲamɛ a n'a ka di mɔgɔ min ye i bɛ an wele an bɛ jɛ ka sigi ɲɔgɔn fɛ o ye appel lancelen ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ don an sigikunba kɔnɔ ne balimaw bamananw ka kuma n'an bɛ taa an bɛ se Ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ malidenw bɛ Mali fɛ segukaw ka duwawu bɛ ka minɛ ne balimaw nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de Ala ye Mauritanie kɔ bɔ fiɲɛ la ka Mauritanie k'o lamaloya k'o humilier devant tout le monde nkalon kɔ filɛ tɔgɔ fila tɛ Mauritaniekaw la bi turalsu kɔ parce que olu de ye turalsuw dɛmɛbaga ye Mauritanie min tun bɛ na Mali kɔnɔ k'olu bɛ Mali dɛmɛ turalsuko kɛlɛ la ko turalsi banabagatɔw kana se olu ma ja o Mauritanie kɛlen i y'a faamuya b'a la o de bɛ ka turalsuw financer o de bɛ ka turalsuw furakɛ n'i y'i dogo Ala comment ça s'appelle ni k'i b'i dogo mɔgɔw la mais i tɛ se k'i dogo Ala la dɛ ni k'i b'i dogo mɔgɔw la mais i tɛ se k'i dogo Ala la a min ye Mauritanie ye bi Ala y'u kɔ bɔ fiɲɛ la k'u lamaloya k'u humilier tɔgɔ fila t'u la bi danbe kɛnɛ kan ni turalsu tɛ an bɛ turalsu minnu bunte ja a bɛɛ bɛ boli ka taa Mauritanie ka taa fiɲɛ ta yen ka taa furakɛ yen ka tila ka segin ka na Mali attaquer turalsuw jigi ye Mauritanie de o de la nin suraka jamana fila i y'a faamuya b'a la Mali gɛlɛya a ju ye nin suraka jamana fila de min ye Algérie ani Mauritanie olu de bɛ ka fanga di turalsuw ma Mauritanie ani Algérie olu de bɛ turalsuw kɔfɛ mais Ala ye Mauritanie lamaloya ka Mauritanie sugu yira maliyɛnw na ka Mauritanie jogo mun b'u la ka yira hadamaden bɛɛ la Al Jazeera taara yen nɔ an ye turalsu minnu bunte lɛrɛ ni a dɔw ma sa n'aw dɔw banana i y'a faamuya b'a la Mauritaniɛw y'u cɛ k'u cɛ mobili la ka bagunu cɛ ci parce que anw ni bagunu de bɛ frontière la o bɛ tɛmɛ bagunu de fɛ ka taa Mauritanie an ye mɔgɔ minnu banna Mauritaniɛw de taara u ta i y'a faamuya b'a la ka t'u furakɛ Mauritanie a preuve n'a dalilu an bɛna bɛɛ lajɛlen di aw ma yan'an ka dalilu di aw ma a bɛ nin kolonkolon a ka se Asimi ma à partir d'aujourd'hui
Assimi ka Mauritanie ambassadeur a interpellé ka Mauritanie ambassadeur ka gain ka bon Mali kono à partir d'aujourd'hui. Bana jugu fura jugu Mauritanie de be kan faw fora Mauritanie de be kan baw fora Mauritanie de be ka turotu financer Mauritanie de be ka turotu deme. Ne ye nin fo nin kene kelen ka miena nko Mali ni Mauritanie be frontière la mais turotu be ka dankari ke Mali de la o te ka se Mauritanie ma fen do ba duguma fen do ba duguma ja Mauritanie de denye turotu de Mauritanie de bu financer Mauritanie de bu furake Mauritanie de be ya famia bala jo o jigi koro Mauritanie de be essence ni fen bedi turotu ma Mauritanie ni Mali be frontière de mais Mali be attaquer turotu fait turotu te se Mauritanie ma o ba yira ka fo fen do be jiduguma mais ala yo o tinya bange bi ambe minini Assimi fait à partir d'aujourd'hui Mine Mauritanie ambassadeur a gain ka bo Mali kono herebe si herebe tle ka tla ka nyini Mauritanie fait turotu munu tra frake Mauritanie kono Mauritanie ku blaka na Mali kono sansa ku mine kona kanu di Mali ma sisa no ma ke kele ke minan jugu ba munu mbambulu ay kelen fili kata Mauritanie billahi no kera sansa obe Mali bonya bana jugu fura jugu be segaka Assimi ci bla Mauritanie turotu munu banana Mali kono nu tra frake Mauritanie jamanaka a fo Mauritanie président ko amago bula sansa o ku mine kananu ye Mali kono u ku mine kanu di ama nu mu mine kanu di ama o ye kɛlɛ déclenché len ye o ye guerre déclenché len ye Mali ni Mauritanie ɲɔgɔn cɛ n'u ma turosu nunu minɛ kana di ama bɔmu jugu minnu b'an bolo an bɛ kelen fili ka taa Mauritanie jamana la n'o kɛra o bɛ an bonya n'o kɛra o bɛ turosu bɛɛ gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ parce que ninnu ye kafiridenw de ye ala jugu don a solution bɛ filɛ nin n'i bɛ fɛ suraka k'i bonya i b'a ku tigɛ de n'i bɛ fɛ suraka k'i gasi sigi i b'i sen fili a la de o de y'a solution bɛɛ ye k'a fɔ Assimi ye à partir de aujourd'hui i ka ci bila Mauritanie président ma turosu minnu bɛ ka Mali attaquer mun de bɛ k'u se Mauritanie fo ka t'u furakɛ Mauritanie dɔgɔtɔrɔso la an mago bɛ an ka turosu la an mago bɛ banabagatɔ ninnu na u ka na Mali kɔnɔ sisan n'u mana Mali kɔnɔ Assimi Goïta a fili ka taa ye satanden min b'an bolo a bila ka taa ye ni kelen fili ka taa Mauritanie kɔnɔ billahi turosu fɛn fɛn bɛ bɔ u b'u bɛɛ minɛ sa walima u b'u bɛɛ gɛn ka bɔ Mauritanie o de y'a solution ye an bɛ Al Jazeera an b'olu ka video k'a la u y'a yira diɲɛma bɛɛ la k'a fɔ Mali jugu fɔlɔfɔlɔ Mauritanie don turosu dɛmɛbaga Mauritanienw don turosu financebaga Mauritanienw don an ye turosu minnu jogi lɛrɛ a bɛɛ bɛ Mauritanie kɔnɔ an bɛ don min na komi bi o bɛ ka furakɛ Mauritanie dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min tɔgɔ de ko comment ça s'appelle Bakunu j'espère Bagunu quoi là o bɛ ka furakɛ yen nɔ Basikunu o bɛ ka furakɛ o dɔgɔtɔrɔso la an ka Al Jazeera lamɛn a bɛ n'a bɛɛ lajɛlen walawala surakakan na. وصل إلى مستشفى مدينة باسكنو شرقي موريتانيا عدد من الجرحى الذين أصيبوا في المعارك التي دارت أول أمس الأحد بين مقاتلي الحركات الأزودية والجيش المالي في منطقة ليرا بمالي. وقالت مصادر محلية للجزيرة إن 8 جرحى نصفهم في حالة حرجة يتلقون علاجهم في مستشفيات بولاية الحوض الشرقي الموريتانية على الحدود مع مالي. ويأتي هذا عقب إعلان الحركات الأزودية سيطرتها على قاعدة عسكرية في منطقة ليرا. مشاهدينا وصلنا لختام هذه النشرة. محمد بزمزي يلقاكم على رأس الساعة ونشرة جديدة في أمان الله. Voilà, nous tenons Al Jazeera ka télésoye information à la source. Tout le monde nous banana Mali kono u tara image filmé no tara filmé fo Mauritanie jamana ka. Tout le monde nanyu bana u be bolla ka ta Mauritanie be ka fora ke Mauritanie Al Jazeera de tara ku filmé kana yira jama bela ka yira Mali na jugu folo folo Mauritanie de. Information à la source galon fo itenina. Amba nyini anga nyamoro fe turosu munu tara furake Mauritanie ka ukano di ama nu mana di ama o ye kɛlɛ daminɛ Mali ni Mauritanie cɛ furata la de parce que bana jugu fura jugu ye an ka turosu munu bolila ka taa kalifa Mauritanie an ka turosu munu bɛ ka furakɛ Mauritanie an mago b'o la sisan ni Mauritanie mana turosu ninnu di ama ni ye kɛlɛ daminɛ Mali ni Mauritanie cɛ
nin ye kɛlɛ daminɛ ne Mali ni Mauritanie cɛ, nin ye guerre de daminɛ ne Mali ni Mauritanie cɛ. Mali dun mana guerre daminɛ Mauritanie yɛrɛ nafa t'olu la. Hali anw fɛ Bagunu ɲ'a mɛn 98 surakaw tun bɛ ka molobaliya ta ka ɲɛsin an ma parce que an n'u bɛ frontière de la. An ka dugu dɔ bɛ yen nɔ ka taa bin o dugu kan ka fali ɲɛnama ka fili kɔlɔn kɔnɔ ka tila ka bɔgɔ jigin a kan. An y'o kuma fɔ min kɛ k'o ye baara min kɛ baara jugu don, o taara fɔ dugutigi ka so ka taa dugutigi ka taa ci a tulo kɔrɔ. Bilahi Bagunu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka surakaw bunte fo Nouakchott fo ka capitale la. Bagunu ka bɛɛ farala ɲɔgɔn kan, marifa ɲɛnama tɛ an bolo, i y'a faamuya b'a la, mais an ye surakaw bunte fo Nouakchott. Bagunu 98 a kɛra Bagunu, o ye molobaliya ta ka ɲɛsin aw ma. Bilahi depuis an y'u ku tigɛ ani bi cɛ u bɛ k'an bonya. An bɛ min fɔ Asimi ye, terroriste minnu bɛ ka taa kalifa Mauritanie, an mago b'u la sisan k'a fɔ Mauritanie président k'an mago b'u la sisan n'u ma sɔn ka terroristes di an ma, an bɛ Mauritanie kun ci k'u dafara. Kɛlɛkɛminɛn minnu b'an bolo an bɛ kelen bila ka taa yen nin semaine kɔnɔ. N'o kɛra bilahi u bɛ terroriste ninnu bɛɛ minɛ ka d'a ma. N'o kɛra bilahi c'est que u bɛ terroriste gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ quoi. Algérie, Mauritanie, ninnu de ye Mali jugu fɔlɔ ye. Mauritanie, Algérie, kɛlɛ min bɛ anw bolo Mali kɔnɔ, ninnu jɔyɔrɔba de b'a la. Ninnu de b'a bɛɛ kɔfɛ. O mɔgɔ kelen ninnu bɛna sigi anw da la ko accord d'Alger. Fɛn min bɛ accord d'Alger kɔnɔ baara tɛ ka kɛ n'a ye. A fɔra Algériens ye ko n'u bɛ fɛ accord d'Alger ka appliquer, u ka marifa minɛ terroriste la n'o ye Azawad mɔgɔw ye. U ka marifa minɛ o la, u dɛsɛra ka marifa minɛ o la, o mɔgɔ kelen ninnu bɛna sigi anw da la ko an ka comment ça s'appelle accord d'Alger appliqué. Or que accord d'Alger constitution kɔnɔ k'u ka marifa minɛ Azawad mɔgɔw la, terroriste minnu bɛ kɔrɔnfɛla la, mɔgɔ jɛmani ninnu n'an b'a fɔ o ma ko Azawad, terroriste den ninnu, ko Algérie ka marifa minɛ la, u dɛsɛra ka marifa minɛ la. Algérie bɛ n'u ku sigi anw da la ko accord d'Alger. Mali jugu fɔlɔ ye Algérie ni Mauritanie de. Komi Algérie fanga b'olu la, mais Mauritanie wallahi an bɛ ko da aw kan garankɛ ma min da b'a bolo kan. An bɛ ko da aw kan garankɛ ma min da b'a bolo kan. Terroriste fɛn fɛn bɛ ka boli ka taa Mauritanie, bilahi n'an m'u kunbɛn, kɛlɛ bɛ daminɛ aw ni Mali cɛ. Parce que o tɛ se ka taa Niger tuguni. Ka Bazoum to ye o tun bɛ taa Niger de. Bazoum tɛ sisan o ni Mauritanie de bɛ alliance la, o ni Mauritanie bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna. Mais comme an bolo tun ma da kisɛ kan, bibi n'an bolo dara kisɛ kan parce que ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ. Nkalon kɔ ye malo de ye. Nkalon mana san 100 kɛ boli la, don kelen tiɲɛ b'a la jɔ. A Mauritanie ala y'o kɔ bɔ fiɲɛ la. Segukaw ka dugawu minɛna. Segukaw ye danga min don Mali jugu k'ala k'a bɛɛ malo, a bɛɛ lajɛlen bɛ ka malo. Algérie fɔlɔ de malo la, min ye Mauritanie fana olu fana bɛ ka malo. Ja an ka terroriste bɛɛ bɛ ka boli ka taa Mauritanie de. An bɛ terroriste fɛn fɛn bana n'u ma sa, Mauritanie de bɛ n'u ta ka t'u furakɛ. N'u furakɛla u bɛ tila ka drogue d'u ma tuguni ko kana maliyɛnw faga. Asimi, n'i bɛ fɛ an ka lafiya, bɔ bi bɛɛ i ka appel lancer, bɔ bi bɛɛ i ka ɲini Mauritanie président fɛ a ka bɔ a k'i dantigɛ. Mun de ye ninnu lase yen? N'u ma u sera kun min na n'u m'a fɔ dɔrɔn Asimi guerre ka daminɛ Mali ni Mauritanie cɛ, guerre de ka daminɛ ka Mauritanie ka ci k'a yɛrɛ kɛ. Ka ci k'a yɛrɛ kɛ, ka fulonkolon ci ka dagakolon ci parce que bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye. Anw jugu bɛ Mauritanie de. Mauritanie de bɛ ka terroriste financer, Mauritanie de bɛ ka terroriste bila Mali la, Mauritanie de bɛ ka terroriste furakɛ. An tɛ jɛnɛ bi, an tɛ jɛnɛ sini. An tɛ jɛnɛ bi, an tɛ jɛnɛ sini. K'u ka ambassadeur gɛn ka tila ka ci bila u ma terroriste minnu bɛ ka furakɛ bi u k'u bila ka na Mali kɔnɔ. U k'u minɛ u ka na n'u ye Mali kɔnɔ. N'u ma na ye Mali kɔnɔ, satanden min b'an bolo an bɛ kelen ci Mauritanienw la. Kelen an b'a ci u la. N'an y'a ci u la u b'an bonya. O de y'a solution ye. Kafiriden ala jugu bɔnɛma wolo. Ne m'a fɔ k'u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn. Ayiwa Mali tɔɔrɔ a fanba ye Mauritanienw de. Mali gɛlɛya a ju ye surakaw de. Ni jamana fila Algérie ni Mauritanie bilahi gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ a ju ye ninnu de. Olu de bɛ k'u ka terroriste bila ka na tiɲɛni kɛ anw fɛ yan. Wa terroriste ninnu bɛɛ surakaw de. A bɛɛ suraka, a bɛɛ libyen, comment ça s'appelle, algérien, Mauritaniens, il y a tout là. Fɔlɔ o tun bɛ marifa di Fulani ni fɛn ninnu de ma. Fula ninnu filɛ nin ye an y'olu bɛɛ ta tiɲɛ bi, an y'olu bɛɛ faga. Sisan i ma ye jɛmani ninnu bɛ ka bɔ bi. Terroriste den minnu bɛ an ka dugu la Kidali. Ne y'a fɔ ko mɔgɔ jɛman tɛ maliyɛn na o. Ne y'a fɔ ko maliyɛn mɔgɔ jɛman tɛ, maliyɛn suraka tɛ yen.
suraka minnu bɛ kida n'u bɛ fɛ mali ka tila bi a bɛɛ murutanɛ ni alizeriyɛn ni i y'a faamuya libiyɛnw de u yɛrɛ tɛ ne terɛn kan bi o tun bɛ ka mɔgɔ minnu finance n'o ye fulani ni fɛn ninnu an y'olu bɛɛ faga sisan u yɛrɛ de bɛ ka marifa ta ko bɛ mali kɛlɛ n'an ye min kun ci o bɛ taa furakɛ murutanɛ n'an ye min banna u bɛ boli ka taa murutanɛ o b'a yira k'a fɔ ni murutanɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'aw tɛgɛ tun tɛ ɲɔgɔn bolo mun b'u se aw ma an bɛ ko da aw ka garankɛ ma min da bilahi n ye n kali ala la turɔsiw minnu taara furakɛ n'aw m'u minɛ ka na di mali ma bilahi an bɛ gɛri bɛ daminɛ mali ni murutanɛ cɛ quoi gɛri bɛ daminɛ mali ni murutanɛ cɛ bilahi kɛlɛ bɛ daminɛ mɔgɔ minnu taara furakɛ yen n'aw m'u minɛ ka na di anw ma an bɛ murutanɛ ci ka murutanɛ kɛlɛ ka murutanɛw faga maliyɛn minnu bɛ a ye bɔ depuis sisan dɛ maliyɛn minnu bɛ murutanɛ a ye bɔ depuis sisan parce que kɛlɛ bɛna daminɛ n'a ma ɲɛ ko murutanɛ de bɛ ka turɔsiw bila mali la an tɛ murutanɛ yɛrɛ to yen tuguni an bɛ murutanɛ bɛɛ faga k'a bɛɛ ci hali a tɛ mɛn maliyɛn minnu bɛ yen a ye commencé ka yen bila parce que n'an ma murutanɛ ci mali kɛlɛ tɛ ban olu de bɛ essence di turɔsiw ma olu de bɛ moto d'u ma olu de bɛ mobili d'u ma olu de bɛ marifa d'u ma olu de b'u furakɛ mali voisin an sigiɲɔgɔnw olu de bɛ k'an juguw dɛmɛ olu de bɛ k'an juguw financer n'i bɛ fɛ ka sa faga i b'a kunkolo de tigɛ n'i bɛ fɛ ka sa faga i b'a kunkolo an bɛ murutanɛ ci n'o kɛra lafiya bɛ na ka murutanɛ kɛlɛ n'o kɛra basigi bɛ na mali kɔnɔ an b'o waati de la sa bana jugu fura jugu tan tɛ yen an jugula k'an tɛ mɔgɔ si to yen tuguni an jugula k'an tɛ mɔgɔ si to yen tuguni a ka bon hakili ma kɔ wa nin kafiriden ninnu bɛ jɔ ko ala y'a kɛba ko silamɛ jamana sigarati kana min olu fɛ dɛ dulɔ kana min olu fɛ ninnu bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni dulɔ min ye i ma ye barika t'u la hali bagunu kelen bɛ se ka murutanɛ ci bagunu kelen ne fa ka dugu an kelen bɛ se ka murutanɛ ci barika foyi t'u la nafa t'u la o tɛ se paga la nin jamana fitinin bilahi comme mali bilama bilahi an t'a ɛri kelen kɛ murutanɛ an b'a bɔ baara la wa turɔsi fɛn fɛn bɛ yen n'aw m'u gɛn ka bɔ aw ka jamana kɔnɔ nin ye kɛlɛ de daminɛnen mali ni murutanɛ cɛ t'an tɛ yen tuguni dɛ n'an y'an jugu dɔn an bɛ kɛlɛ de an jugu n'an y'a dɔn an bɛ ku fara ten an jugu n'an y'a dɔn n'an y'an jugu ye bila an bɛ kun ci k'i da fara o dɔrɔn de y'a solution ye n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ alizazirakaw k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn n'aw tun tɛ bilahi nin nkalon tun tɛ da kɛnɛ ma alizazira n'olu tun tɛ nin nkalon ni segukaw ka duwawu tun tɛ ni segukaw ka danga tun tɛ bilahi ala tun tɛ ninnu kɔ bɔ fiɲɛ la mɛ u bɛɛ bɛ ka malo bi mali jugu ala bɛ ka bɛɛ yira ala bɛ ka bɛɛ malo n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw min ye an ka lithium ye lithium bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko wariba de b'a la ale de bɛ kɛ batiri ye ale de bɛ kɛ i y'a faamuya b'a la ka avion dilan a bɛ kɛ fɛn caman de nafaba de bɛ lithium na min ye lithium projet ye asimi y'a sigi sen kan a wari bɛɛ finansera i y'a faamuya b'a la 61 miliyari o donna a da fɛ u b'a yira k'a fɔ k'a baara daminɛna ka ban min ye lithium ye a bɔli yɛrɛ daminɛna lafiya bɛ na mali kɔnɔ sisan basigi bɛ na parce que hɛrɛ baden de bɛ an bolo i ɲɛ bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na k'a daminɛ avion k'a daminɛ telefoni sabu que diɲɛlatigɛ tɛ taa fɛn fɛn kɔ lithium jɔyɔrɔ b'a la min ye jigitugu masa ye a y'a baara daminɛ a financement bɛɛ kɛra ka ban nafolo min kan ka baara kɛ a wari bɛɛ sarala ka ban 61 miliyari o wari bɔra ka ban o b'a yira k'a fɔ mali jiyatɔ de taama maliyɛnw lafiyalen don bɛɛ bɛna baara sɔrɔ tungala taga o bɛna ban pewu hɛrɛ min b'an bolo a tɔnɔ dun waati sera asimi bɛ ka a baara ko ɲɛɲini baara bɛ kɛ cogo min na asimi bɛ ka bɛɛ sigi sen kan an bɛ asimi fo ka wale ɲuman dɔn dan tɛ foli min na n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ fana kabakurun dɔ fana yera ba fila bɛ mara la n ko mali sigilen bɛ hɛrɛ mugu baden de kan bilahi o de la tubabuw banna ka fara an na tubabuw banna ka an to yen ni fɛn tun tɛ an bolo o tɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ma ni se tun tɛ an ye bilahi o tun b'an ka jamana bila parce que ni fɛn t'i bolo tubabuw t'i fɛ ni tɛ se ko la tubabuw tɛ tugu i kɔ n'i y'a ye tubabuw banna ka fara mali la bilahi hɛrɛ min bɛ yen a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ mali bɛ komi diɲɛ aridinɛ de diɲɛ aridinɛ la clé du monde mali ye o de ye kabakurun dɔ fana taara ye bafula bɛ yen i y'a faamuya b'a la pierre a y'a lajɛ an bɛna journal gawusu kumakan k'a la journal gawusu an bɛna ale kumakan k'a la kabakurun min bɛ a y'a kabakurun sugu lajɛ dɛ a filɛ nin
ale de filɛ nin tellement que c'est joli a cɛ ka ɲi bile b'a la giri b'a la finman b'a la i y'a faamuya vɛri b'a la sugu bɛɛ lajɛlen b'a la nin de yera Bafulabe mara la wa wari min b'a la a ka bon hakili ma wari min bɛ nin na a ka bon hakili ma denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ye sɛnɛkɛ bila ka baara bila o bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa Bafulabe mara la ka taa nin sanu de labɔ ne ye nin sanu den kelen sɔrɔ a bɛ taa fɔ 30,000 walima 40,000 na tête de mort bilala billahi n b'i bâtard sauté yan billahi tête de mort bilala min bɛ yan billahi n b'i bâtard sauté billahi mɔgɔ min fa wele yan mɔgɔ min ba wele yan ni min na zumɛ ta ka bɔ yan billahi n b'i bâtard sauté tête de mort bilala min bɛ yan n'i b'i ba fɛ walima n'i b'i fa fɛ i bɛ yan bila mɔgɔ min fa wele mɔgɔ min ba wele n'i nana tête de mort bila an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i ba nɛni n'i b'i ba fɛ i bɛ yan bila n'i ma yan bila billahi n b'i ba la i ba comment ça s'appelle i ba wanzɛrɛ n b'a tɔgɔ fɔ sisan i ba wanzɛrɛ n b'a tɔgɔ fɔ sisan kafiri den bɔnɛma wolo mɔgɔ t'aw dɔn mɔgɔ tɛ aw fɛ mun de b'aw se yan ni kɛnɛ man di i b'i kun na kala ta ka bɔ yen tête de mort n'i m'a dabila i ba wanzɛrɛ n b'a tɔgɔ fɔ sisan ala jugu kafiri o bɛ mɔgɔw poussé k'u bila minɛnin na a bɛɛ fasoden jugu faso kumasuluden faso dɛmɛli de bɛ ka kɛ nin kɛnɛ in kan faso bɛ ka sauver nin kɛnɛ in kan n'o man di i b'i kun na kala ta ka bɔ yen sinon n b'i ba lahara tɔgɔ fɔ sisan fura foyi t'a la voilà n'i ba ka di i bɛ kɛnɛ bila n'i ba man di ye to yan n b'i ba ma cɛ kana n poussé k'an bila nɛni na n bɛ a ye journal Gawusu lamɛn dɛ kabakuru min yera comment ça s'appelle Bafulabe mara la ale de filɛ nin ye an ka journaliste sanuma in kumakan k'a la journal Gawusu journaliste min ɲɔgɔn tɛ Bamakɔ journaliste min ɲɔgɔn tɛ Mali journaliste la danbetigi journal Gawusu an ka kumakan k'a la kabakuru in bɛ nafa min ɲa wari min bɛ ka sɔrɔ a la bi an ka lamɛn Mali sigilen bɛ hɛrɛ mugu de sanfɛ hɛrɛ baden de bɛ Mali kɔnɔ o de la jugu ka ca ni hɛrɛ b'i kun walima n'i ye patron ye i jugu de bɛ caya an ka journal Gawusu lamɛn. Journal Gawusu an bɔra ka dɔ latuni ni récent découverte de Pierre waati min na i b'a ye ko Pierre n'o ye fara sugu dɔ bɛ yen o k'a yira a yira ma di baya o k'i b'a ye ani Bafulabe de cɛ kilomɛtiri mugan bɔ yen ko a ti de nouveau jeune k'i b'a ye nin waati na jeune fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ de boli bɛ ka taa nin Pierre bɔ fɛn min ye o bangebaaw yɛrɛ caman jɔrɔ don jeune yɛrɛ caman kana ba sɛnɛkɛ ma l'extraction de ces pierres sur la colline i b'a ye kulu sanfɛ nin Pierre de ka bɔ an ye Pierre na cogo min na n'o ye Yuguru Kɔrɔ Yugu Wuru Kɔrɔ a bɛ ka bɔ yen dɛ est en plainte et sɔrɔ waati na wulikajɔ bɛ sen na bɛɛ bɛ ka kabakuru bɔ n'o ye Pierre ye. Voilà aw yɛrɛ tulo b'a la ko kabakuru in nafa ka bon fo k'a fɔ a ka bon denmisɛnnin bɛɛ bɛ ka ban sɛnɛ ma ka taa nin kabakuru ɲini n'i y'a den kelen sɔrɔ i y'a faamuya b'a la 40,000 a den kelen 40,000 60,000 100,000 parce que nafaba de b'a la kabakuru in bɛ nafa min ale de bɛ kɛ ka peinture min bɛ wari la dɛ ale de bɛ kɛ o ye n'i y'a si ka mugu bɔ a bɛ kɛ peinture ye ka wari couleur ka yɛlɛma Mali hɛrɛ de bɛ yen n'an bɛ taa fana an bɛ se ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ gɛlɛya bɛ Faransi kɔnɔ ani Amérique a ka bon hakili ma gɛlɛya bɛ Faransi ni Amérique a ka bon hakili ma ne balimaw dɔ farala pétrole sɔngɔ kan yan dɔ farala essence sɔngɔ kan yan Faransi ni Amérique mun de ye dɔ fara sɔngɔ kan u yɛrɛ ka kɛwale ani jugukolo n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ se tɛ aw ye barika tɛ aw la nafa tɛ aw la foyi t'aw ka dugukolo duguma mais fitinɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ olu de bɛ k'a kolokolo fitinɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ nin kafiri ninnu de bɛ k'a kolokolo min ye Irisi jamana ani comment ça s'appelle Saudiya jamana pétrole bɛ bɔ nin fila de la ninnu de ka pétrole ka ca ka tɛmɛ bɛɛ kan komi Faransi ni Amérique olu de ye fitinɛ kolokolo Irisi jamana ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ Poutine ye dɔ bɔ a ka pétrole bɔta la pétrole min tun kan ka bɔ ni bɛɛ b'a sɔrɔ Poutine ye dɔ bɔ a la o de gɛlɛya ye dɔ fara pétrole sɔngɔ kan min ye Saudiya fana ye olu fana ye dɔ bɔ ka pétrole bɔta la sisan Américains o ni Français olu wulila ko Amérique ka dɔ fara ka Irisi ka dɔ fara ka pétrole bɔta kan min ye Saudiya fana ye k'o ka dɔ fara ka pétrole kan Poutine ko k'o tɛ dɔ fara ka pétrole bɔta kan min ye Saudiya fana ala kan'u ci u ka dɔ fara pétrole bɔta kan en tant que Poutine tɛ ka pétrole caman bɔ Saudiya tɛ ka caman bɔ dɔ de bɛ fara pétrole sɔngɔ kan a bɛ wari ladon Irisi kɛsi kɔnɔ a bɛ wari ladon Saudiya kɛsi kɔnɔ olu bɛ kɛ bana ye Amérique ni Faransi olu bɛ kɛ fantanw ye n'an bɛ taa an bɛ se n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ Faransi bɛ ka gɛlɛya
Amérique bɛ ka gɛlɛya foyi tɛ se ka san ka da kun jumɛn kan u ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ kɔfɛ de n'a ma ɲɛ k'aw ka fɛn bɛ bɔ kɔfɛ aw bɛ tila tuguni ka tasuma minɛ o jamanaw kɔnɔ o jamanaw fana b'u tɛgɛ minɛ k'u tɛgɛ jigin hɛrɛ mun b'u bolo ka to n'a ye min ye pétrole ye a da ka gɛlɛn faransi essence dɔ bɛ ka fara bɛɛ kan ka da kun jumɛn kan pétrole bɛ bɔ Russie ani Saudiya de olu bɛ k'u bolo jigin bi dɔ tɛ ka fara pétrole bɔta kan pétrole bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ en tant que a bɛ ka gɛlɛya Saudiya ka sɔrɔ bɛ a la Russie ka sɔrɔ bɛ a la wa bɛ wari sɔrɔ nin ko in na a ka bon hakili ma Poutine ko k'u tɛ dɔ fara pétrole bɔta kan pétrole min n'u tun bɛ ka bɔ ni diɲɛ bɛɛ b'a sɔrɔ o ye caman de bɔ a la foyi tɛ ka bɔ sisan Américains bɛ kasi la Français bɛ kasi la k'u ka kɛ Ala kama k'u ka dɔ fara pétrole bɔta kan k'u ka dɔ fara pétrole bɔta kan pétrole min bɛ ka bɔ k'a man ca k'a tɛ labɔli kɛ en tant que dɔ tɛ ka fara bɔta kan a sɔngɔ bɛ gɛlɛya de n'a sɔngɔ gɛlɛyara a nafa bɛ se jɔn ma Russie ni Saudiya ninnu bɛ ka économie kɛ bi a ka bon hakili ma n'i ko dɔ ka su tɛ ko Ala t'i ka dugu jɛ Ala ka barika don tiɲɛ la n'an bɛ taa fana an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye Dramani Kunja Dramani jɔn ka photo yira o la n'a photo bɛ yan Dramani Kunja n t'a dɔn n'a photo bɛ n bolo yan ale ye magistrat de ye j'espère que mɔgɔ caman b'a dɔn Dramani Kunja k'aw ji mun y'u bɛɛ mago sa min ye dɔ ɲa tɔgɔ ko Serifu Kɛnɛ olu bɛɛ tun ye magistrat de ye ani Dramani olu bɛɛ tun ye magistrat de ye mais u y'u to magistraya kɔnɔ ka taa fara k'aw ji min kan ko appel de 20 février k'olu bɛ Mali ci an ye comment s'appelle an ye cɛ in fɔlɔ gɛn min ye Serifu Kɔnɛ ye an y'o fɔlɔ gɛn ka bɔ magistraya la min ye Dara fana ye kunu ale fana welela juge ɲa fɛ u y'a gɛn ka bɔ magistraya la i y'a faamuya b'a la a tɛ kɛ magistrat ye Mali kɔnɔ tuguni fo ka diɲɛ dugukolo meleke fo n'a taara kɛ laharakaw ka magistrat ye i y'a faamuya b'a la k'i to faso baara la e ka taa fara faso juguw kan danga bɛ tɛmɛ nin kan Dramani Kunja k'i to faso baara la ka tila ka taa fara faso juguw kan n'a ka bon hakili ma Asimi i bɛ sira min kan to nin sira kan hɛrɛ bɛ nin de kɔfɛ lafiya bɛ nin de kɔfɛ fasoden jugu a bɛɛ gɛn ka bɔ yen fasoden jugu walahi a bɛɛ gɛn ka bɔ yen an bɛna Dramani photo yira u la ale de filɛ nin ye Dramani Kunja ale de filɛ nin ye k'aw ji min ye ninnu de nɛgɛ k'u mago sa k'olu kalanna o bɛ kodɔn olu ye magistrat de ye a donna or que Mali tun bɛ ninnu de bolo kunu zo ma minɛ Mali ma jɔ an ka nafolo ma segin foyi foyi sans que u da tɛ tulu la tuguni o bɛ ka t'u fara faso juguw kan k'olu bɛ faso ko bɛ Mali ci u bɛ ka taa fara faso juguw kan k'olu bɛ Mali ci Asimi y'a gɛn ka bɔ magistraya la sisan a b'a yɛrɛ ye n'a ka d'a a b'a ka parti politique sigi ka Mali kɛlɛ n'a ka d'a a ka taa tunga la mais Mali nafolo tɛ di ale ma tuguni ni y'ale ka ko bannen de pewu magistrat se tuguni a n'an bɛɛ kɛra kelen ye a tɛ se ka ci ka ci tuguni n'a fɔra hadamaden ma ko sabali n'i ma sabali i b'a ye n'a fɔra mɔgɔninfin ma k'a to n'i m'a to n'a to ni kɔrɔ kelen b'a cɛ en tant que magistrat jamana bɛ ka nafolo d'i ma jamana bɛ k'i balo jamana bɛ ka hɛrɛ d'u kun e ka tila tuguni ka taa fara fasoden juguw kan a kɛra jɔn na bi a kɛra aw de la k'aw ji min hɔrɔnkolon in filɛ nin ye bi k'ale bɛ Asimi ninnu dɛmɛ k'aw ji min hɔrɔnkolon in filɛ nin ye bi i y'a faamuya ko élection tɛ kɛ tellement que danga bɛ Serifu Kɔnɛ ni Dara ninnu kɔ a ka bon hakili ma quoi en tant que magistrat mɔgɔ minnu kalanna i y'a faamuya u bɛ droit ni fɛn dɔn olu taara fara kasanke feere la fɛn dɔnbali ala jugu bɔnɛma wolo ka taa fara o kan a filɛ nin k'u bɛɛ mago sa k'aw ji min filɛ nin k'a ka bɔnɛ bin ninnu bɛɛ kan mɔgɔ fɛn fɛn donna k'aw ji min kan nin parti kɔnɔ ala y'a bɛɛ ta tiɲɛ parce que parti in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ka Mali danbe bɔ a la mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ a min ye Dramani Kunja ye ale fana gɛnna ka bɔ magistraya la a tɛ se ka ci ka ci tuguni a tɛ se ka pan kɛ jamana nafolo o tɛ d'a ma tuguni a kɛra juguw sago ye a kɛra juguw sago ye n'an bɛ taa an bɛ se Asimi de bɛ yen tan tɛ yen n'an ye fasoden jugu fɛn fɛn ta i tɛgɛ ma ni kaso bonba tɛ i tɛ jɔ bilahi n'an ye cɛ o cɛ ta i tɛgɛ ma ko bɛ jamana in ɲagami bilahi an b'i kun ci k'i da fara Asimi i y'a kɛ cogo min na nin d'a kɛ cogo ye Dramani Kunja u y'a bila kɛnɛ ma magistrat tɛ tuguni n'a ka d'a ka taa ka parti politique sigi a ka Mali kɛlɛ n'a ka d'a a bɛ se ka min kɛ a k'a kɛ mais ka to fanga kɔnɔ ko bɛ fanga kɛlɛ o tɛ marché k'i to jamana bɛ k'i sara ko bɛ jamana ci o tɛ passé yan ala ka barika don Asimi na n'an bɛ taa fana an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle terroriste la tuguni an bɛ na terroriste la ala bɛ ka ko yira terroriste la dɛ ne balimaw lance roquette de filɛ nin ye lance roquette an ɲɛ b'a dalen na
nin de bɛ turɔsiw bolo bi n'u y'a fili a tɛ ci ala bɛ mali fɛ kira bɛ mali fɛ barika bɛ mali la segukaw ka dugawu bɛ ka minɛ turɔsiw bɛ ka malo bi a ka bon hakili ma hali u ka marifa tɛ se ka ci bi kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn b'u bolo n'u k'u b'a ci bi la a tɛ ci ala ka barika don mali la nin ye lance roquette de ye turɔsiw filɛ nin ye ka taa bon dugu dɔ la ka bon dugu dɔ la k'olu bɛ dugu in ci walima ka mɔgɔw ka sow ci a filɛ nin ye n'a taara fara kogo kan a bɛ bin dugu ma a tɛ se ka ci an y'a t'a nɔ la kogo la a nɔ de filɛ nin ye kogo la n'u y'a fili ka taa dugu kɔnɔ n'a taara bin walima n'a taara se kogo ma a bɛ bin dugu ma a tɛ se ka ci ala bɛ mali fɛ kira bɛ mali fɛ turɔsiw ala bɛ k'u barika ban kɛlɛkɛminɛn minnu b'u bolo a si tɛ se ka ci tuguni parce que a bɛɛ kɔrɔlenw ye kura tɛ ka sɔrɔ kura minnu tun b'u bolo an y'a bɛɛ jeni kɛlɛkɛminɛn minnu tun b'u bolo an y'a bɛɛ minɛ turɔsiw minnu tun bɛ yen i y'a faamuya b'a la fanba an y'a bɛɛ faga sisan u bɛ ka taa kɛlɛkɛminɛn kɔrɔkɔrɔbaw de ta k'u b'a kɛ k'an ka duguw bɔ n'u y'a fili dugu fɛn fɛn na a tɛ se ka ci ala bɛ mali fɛ kira bɛ mali fɛ malidenw bɛ mali fɛ barika bɛ mali la segukaw ka dugawu bɛ ka minɛ lance roquette de dalen filɛ nin ye u y'a fili mais a ma se ka ci ka ci u y'a fili hali basa a ma se k'a faga n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don mali la hali bi ala ka juguw malo hali bi ala ka turɔsiw k'u ta tiɲɛ k'u nagasi k'u kɔ bɔ fiɲɛ la k'u lebu k'u malo k'u halaki u kana se ka hali ci ka ci n'u tagamana hali sɛfan kan kana ci a daminɛna dɛ mali tɛgɛ bɛ ala de bolo an ma foyi ɲini n'an balimaw ka lafiya tɛ an ma foyi ɲini n'an ka jamana ka basigi tɛ n'aw ko k'a bɛna fitinɛ de kolokolo anw fɛ ala bɛ kodaw ka garankɛ ma min da ba wolo kan an ma se mɔgɔ ma an ma mɔgɔ fa nɛna an ma mɔgɔ ba nɛna an ma taa bin mɔgɔ kan an ma se mɔgɔ ka jamana ma foyi an b'an ka jamana de kɔnɔ ko fo k'olu k'an ka jamana de minana a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini an bɛ ka fagali da turɔsiw kan a ka bon hakili ma u mana bɔ ni sira fɛn fɛn ye u b'an ka sɔrɔsiw jɔlen sɔrɔ yen nɔ u bɛ k'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ dafara c'est comme ça Asimi an ka dɛmɛ b'i ye an b'i kɔ fo saya turɔsiw kɔnɔnafili b'u kan bi a ka bon hakili ma caman bɛ ka t'i dugu baguni de caman bɛ ka boli ka taa Moritani kɔnɔ bi tellement k'an bɛ ka kodaw kan tellement k'an bɛ ka gosili dɔ kan u kɛra kɔnɔw sigiyɔrɔ t'u la quoi lance roquette de filɛ nin o ye min ɲɔgɔn fili an ka bateau ma sisan an ka cɛ a tɛ ka wuli yɛrɛ a tɛ ka ci a tɛ se ka foyi dilan n'u y'a fili dɔrɔn ka cɛ a bɛ taa bin de foyi a tɛ se ka ci ala ka barika don tiɲɛ la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Isa Kawujimi Isa Kawujimi a y'a lajɛ a kɛra komi gawo fatɔ k'a fasa fo k'a fin k'a tila k'a nɔgɔ nka cɛ dangadenya man ɲi dɛ dangadenya man ɲi a y'a lamɛn dɛ walahi ni Asimi ninnu ye nin gɛrɛ a la an bɛ fanga in to Asimi bolo an b'a makun ni Kawujimi sera ka aw manipuler ka don ni fanga in kɔnɔ an b'an sen bɔ Maliko kɛlɛ la k'a firi jamana jɔ tɛ molobaliya ye quoi ka jamana jɔ k'a kɛ molobaliya ye a tɛ passe o bilahi dɔgɔyama fɛn fɛn bɛ faso in kan bi Kawujimi senba b'a la Kawujimi de ye Faransɛw ka wari minɛ ka taa Mali lagosi Kawujimi de ye parti lankolon sigi yan ko appel de 20 février o mɔgɔ kelen kana bi k'a bɛ Mali tanu n'o donna nin fanga in na an b'an don ni jigi a lamɛn non a b'a lamɛn parce que moi je te dis ne n'u bɛ kuma o même je dévoile pas un secret ne n'u bɛ kuma o ne n'u tɛ kɛlɛ la o politique la n'aw ma bɛn tuma dɔw la aw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ politique babu la parce que aw ka hakililaw tɛ kelen politique moi je n'ai aucun problème moi je parle avec eux ne n'u bɛ kuma je te cache pas je parle avec eux où est le problème même aujourd'hui j'ai parlé avec un d'entre eux donc bon c'est pas la peine an bɛ malien de à un moment donné les Maliens se retrouvent forcément aw amiri ne tɛ mɔgɔ min bɛ taa tabali jɛ ne bɛ min na dɔrɔn b'a la ni n t'a la n t'a la bi j'ai décidé d'aider le président de transition pour sauver le Mali on s'en fout de toi don min na n ko n t'a la e ma wari minɛ kɔni mais imagine ko ale dɛsɛra bi ko k'Asimi dɛmɛ e de o e tɛ anw taara déjà i taara fara jugu kan k'i bɛ nin fanga in kɛlɛ est-ce que a y'an dɔ jɔ wa aw sera anw na wa la question est là aw ye ŋaniya jugu denya bɛɛ ta ka nin jamana in sɛgɛrɛ a ko kɛra cogo di malo e sigilen don bi ko e bɛ Asimi dɛmɛ an mago b'i ka dɛmɛ la a bɛ k'a fɔ Asimi ko a bɛ k'aw dɔw wele dɛ walahi aw fɛn fɛn mana nin ka appel ta a ye faso janfa aw fɛn fɛn mana kuma nin fɛ bila a ye faso janfa aw fɛn fɛn mana nin ka appel ta ko a bɛ kumakan duman fɔ bila a ye jamana kɔnɔdenw janfa a ye nin to ye a kungo b'a yɛrɛ bolo ye parce que dangaden sɛfu don ni nin ye aw nɛgɛn ka gɛrɛ aw la an bɛ fanga in dɛmɛli dabila dɛ
parce que faso jɔ tɛ molobaliya ye dɛ jamana jɔ molobaliya tɛ k'aw ji min ye faransi la fasa mali kan waati min na mali bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ ka minisima dɛmɛ ka jamana lagosi o mɔgɔ kelen kana bi ko a ka dɛmɛ bɛ Asimi ye o y'a ka dura ye mɛ nin kana don fanga in na hali a ka pɛlɛ kana ta a y'a to a ka kasanke feere la ye mɛ n'a ye nin gɛrɛ aw la walahi a ye maliyɛnden bɛɛ kuma sulu a ye maliyɛnden bɛɛ kuma sulu a kana ka mun nafa k'aw ji min ka parti kɔnɔ mɔgɔ fila t'a kɔnɔ hali a muso n'a denw t'a kɔnɔ nin bɛ se ka mun de dilan diɲɛ kɔnɔ a barika banna fo k'a ta tiɲɛ k'ale bɛ Asimi dɛmɛ ne yɛrɛ t'a dɔn e bɛna Asimi dɛmɛ ni mun ye o e bɛna Asimi ninnu dɛmɛ ni mun de je sais pas wari t'i kun se t'i ye jama t'i kɔ foyi i dalakan tɛ ciga ci i ɲɔgɔn danga dɛmɛ wolo Mali kɔnɔ o de bɛ n'i sigi bi Mali an bɛ se ka fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma mais o t'a yira k'a fɔ i ka taa jamana wɛrɛ dɛmɛ i faso kan Faransi parfum ka ɲi Faransi bokasa ka ɲi Faransi de bɛ Mali wari dilan Faransi de ye patron ye nin bɛɛ fɔra Mali ma k'aw ji min nɔfɛ ne mɔgɔ kelen na tun k'ale bɛ Asimi ninnu dɛmɛ a bɛ se k'a fɔ a da la mɛ n'aw sɔnna nin ka aw dɛmɛ walahi n'aw ka fanga ma bin aw k'a fɔ ne ma ko t'u mɔriya nin dangaden ninnu mana don ko ko la a bɛ tiɲɛ u mana kɛ sake hali ni ninnu kɛra mɛ ninnu mana kɛ mɔgɔ fɛn fɛn fɛ ala b'i halaki u mana tugu mɔgɔ ko ala b'i ta tiɲɛ an bɛ min fɔ Asimi ye k'aw ji min bɛ k'a fɔ dɛ ko dɔ b'aw tu la k'ale n'olu bɛ kuma ani mɔgɔ minnu bɛ kuma aw tu la o ye faso janfa hɔrɔnw tɛ danbe t'u la k'o fɔ an da camancɛ la k'aw ji min ko parmi le 5 colonels k'a ni dɔw bɛ kuma la ani mɔgɔ minnu bɛ kuma la ani mɔgɔ minnu bɛ teriya la a bɛ ka faso janfa dɛ jamana jɔ molobaliya t'a se mɔgɔ bɛ se ka molobaliya jamana jɔ mɛ o tuma tulonkɛ don wa mɔgɔw nin bɛ ka to ko min t'a fɛ an ka sɔrɔsiw bɛ ka sa ko min na jamana bɛ ka jeni ko min na dɔ ka t'i sigi ka jamana lagosi o ka tila k'ale bɛna don jamana kɔnɔ walima ale bɛ nin kɛ mais a ta sɔn aw kana sɔn dɛ Asimi aw kana sɔn cogo si nin ka gɛrɛ aw la ni nin gɛrɛ aw la bi la a bɛ kɛ samiya bo ye ni nin fɔra aw kan bi la aw dɛmɛbaga bɛɛ bɛ taa aw kana sɔn dɛ nin ka gɛrɛ aw la voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Buba Fane di Buba Sumaworo tellement que Buba Fane ninnu barika banna o taara groupe dɔw de sigi ka anw bɛɛ bila kɔnɔ parce que jama t'u kɔ mɔgɔ t'u fɛ u kɛra komi samiya bo o kɛra ba sinamuso sago ye Buba Fane de taara groupe dɔ sigi ka anw bila kɔnɔ a ye mɔgɔ minnu bila kɔnɔ olu y'a ba tɔgɔ fɔ a ye ka fa tɔgɔ fɔ a ye ka nɛni sugu bɛɛ d'a kan ka danbe bɔ a la o ye caman lajigin tellement que Buba Fane ma ka go bi tellement que Buba Fane nɛgɛ tɛ mɔgɔ la bi ka taa groupe dɔ sigi ka fasoden ɲumanw bila kɔnɔ bilahi u ye ko d'a kan garankɛ ma min da bagolo k'an k'olu lamɛn fɔlɔ e b'an ka jamana buruja e b'an ka défense buruja pendant ce temps e bɛ Faransi yan e faw bɛ Mali la e ba bɛ Mali la an fa bɛ Mali la ne fa bɛ Mali la ne ba bɛ Mali la e muso bɛ Mali la e ka kabila bɛ Mali la mais la défense de la République olu mun bɛ taa fɛnw kɔnɔ ka sa k'u faw to ka sa k'u ba to an bɛ tunga la kalo kalo an bɛ wari ci k'an faw wele k'an ba wele mais pendant ce temps dɔ de bɛ b'u nɛgɛla kɔnɔ ka taa sa danu muso to yen pendant ce temps e bɛ k'olu buruja Buba Fane est-ce que ne bɛ se ka to kɛnɛ kelen ko la bɔ et ça fait mal à Benin et c'est du haut et très fort. Billahi a bɛ don waraw t'u la billahi ɲininkali Kaba Michel mɔgɔ caman bɛ don groupe kɔnɔ n donna nin ye siɲɛ fɔlɔ de sisan trop ka don groupe kɔnɔ mais à temps taw sɛgɛ a bɛ Kaba Michel billahi u bɛ kumakan dɔn Buba Fane ne bɛ mun ɲini fɛ i ka kɛ Ala kama i ka kɛ kira kama maintenant si tɛ dɛ i ka vidéo kɛ i bɛ quartier mun kɔnɔ i ka vidéo kɛ i bɛ iri mun na i ka vidéo kɛ i bɛ métro ta ne b'o dɔrɔn de don ka nin ba cɛ e b'i da Faransi Buba Fane i bɛ embargo la ni san pɛrɛn Buba Fane billahi i bɛ ja Mali kɔnɔ ka tɛmɛ Faransi kan yan Buba Fane e bɛ kaso la Faransi e ni ɲɔgɔnnaw caman mais vous êtes de venture Buba Fane bɛ ne kuma kan dɔ trop billahi ɲininkali a ka suma Ala je dis Buba Fane je suis prêt à mourir pour mon pays et mon enfant e b'i da Faransi yan ka fara tubabu kan an ka faso buruja Macron i terikɛ Macron il est vendu i terikɛ Macron il est abruti i terikɛ Macron président de la France je dis oh est très fort n ka kumakan tɛ ka taa di Élysée ma n b'u boycotter ni ba cɛ bɛ France yan ne balimaw Buba Fane taara nin groupe de sigi non a ma nimisa dɛ a y'a lamɛn parce que ne ka Buba Fane ma n ko f'a ka Mamu Diko kɛlɛ de Diko Buba Fane ban'o ma o de b'an cɛ an b'o kɛlɛ de la ne ni Buba Fane n diminenba de b'a kɔrɔ n ko f'a ka Mamu Diko kɛlɛ cɛ ale ko k'a tɛ Diko kɛlɛ ko ne ka Diko to yen bon o ma nɔgɔn dɛ
ni duna dun bɛ an bɛ dugu nɛmɛ ɲɔgɔn dɔn parce que mamu dugu de y'an ka problème ye an ka taa ɲini yɔrɔ jan an sɛgɛnna kumaba diko kanubaga dɔw bɛ ka taa fara ninnu kan ala ko ni ne ye diko kanubagaw yɛrɛ tɛ o tɛ diko fɛɛrɛ jugusagow don olu mɔgɔ sugu dɔ bɛ ka i ɲɛ t'a la ninnu n'an bɛ taa an bɛ se o an bɛ tɛmɛ ale la nafa t'ale la Bawari ka mɛmɛ kɔri basi i b'a kan Bawari i bɛ groupe créer i bɛ mɔgɔw ladon a la c'est vrai an b'i bonya an b'i to groupe kɔnɔ mais i bɛ tila ka groupe di CDR mɔgɔw ma n'a sɔrɔ CDR mɔgɔw ka groupe dɔ dɔrɔn i b'a fɔ anw ɲɛna quoi an bɛ quitter quoi. Ouais, c'est méga an b'i fo yɛrɛ bon n ye vidéo damadɔninw bila n tɛna se ka vidéo bɛɛ bila bi mais photo caman bɛ yen fɛnɛ ni diɲɛ mɔgɔbaw ye ɲɔgɔn ye baara sira kan donc n bɛna to k'a bila dɔɔnin parce que hali minnu t'i fɛ minnu b'i fɛ i k'a d'u ma minnu b'i fɛ a bɛ k'olu bolo prévu ye donc minnu b'a fɔ ko Buwa fana b'a yɛrɛ fɔ ni diɲɛ mɔgɔba bɛɛ tɛ i tanu k'i fɔ k'i tɛ sɔn i yɛrɛ ye dɛ donc ni Ala ye nin bɛɛ k'i b'a fɔ alhamdulillah donc Ala kana n jugu tan halisa Ala kana n jugu tan mais kobaw bɛnalen Semiga ko belebelebaw de bɛnalen minnu bɛ fadenw da de je pense que n ye fitinin yira Abbas Jire la kɔsani na Abbas Jire y'a dɔn k'a fɔ n sen bɛ yɔrɔ min na Jire Abbas mais kobaw bɛnalen ni Ala ka jɛ Ala ka si kɛnɛya Buba wallahi bilahi ta tiɲɛna ka bɔ tiɲɛ c'est vrai que Buba e bɛ kaso de la France kɔnɔ komi kaba misali y'a fɔ cogo min na i t'i diya foyi ni teriw tɛ ɲɔgɔn ye foyi i tun bɛ diya min sɔrɔ Mali kɔnɔ hali i t'a jaga sɔrɔ yan o de la don o de bɛ ka Asimi ninnu danga ka Asimi ninnu nɛni walasa maliyɛn dɔw bɛ se ka fitinɛ k'a ma cogo min na ka Asimi ninnu bɔ yen n'o kɛra e bɛ taa Mali la mais Buba fana e bɛ sa tunga la Asimi tɛ bɔ Mali fanga la fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke i bɛ k'i yɛrɛ mago sa fo Buba fana ka laɲini tɛ foyi bi ka taa Mali la mais a tɛ se ka taa Mali la Asimi bɛ yen i bɛ France i bɛ kaso de la k'ale ye diɲɛ mɔgɔba ni diɲɛ mɔgɔbaw ye ɲɔgɔn dɔn e bɛ kaso la bi i ni diɲɛ mɔgɔbaw ye ɲɔgɔn dɔn i tɛ se ka taa Mali la bi i tɛ se ka profiter i tɛ se ka yala hali France kɔnɔ yan ça sera quoi i ni mɔgɔbaw ye ɲɔgɔn dɔn waso jalan na pa paga kisɛ tɛ jabaro a ye mɔgɔ minnu layɛlɛ ka groupe sanfɛ olu ye ko d'a kan grand kema an ka mɔgɔ wɛrɛw lamɛn Buba ko wallahi k'ale Buba fane ko n'i ye wari d'ale ma ko n'i ye financé baga k'ale la k'ale bɛ se ka rébellion former Ivoire Sikaso quoi e Ala n'a kira cɛ e mɔgɔ min bɛ Buba fane kɔ e somɔgɔw bɛ Sikaso n'a ye rébellion former a bɛ se k'i fa faga a bɛ se k'i ba faga e bɛ tila ka na bɔ tuguni k'e bɛ Buba fane kɔ t'aw miiri han taa ɲini ka mɔgɔ bila k'i bɛna rébellion former ka jigin i ka jamana kɔnɔ taa ɲini kama han mɔgɔ b'o fɔ ko n'i ye wari d'ale ma k'ale bɛ se ka rébellion former Sikaso c'est à dire i kan ka minɛ depuis o yɔrɔ la o Buba fana kan ka minɛ yɛrɛ de quoi i bɛ minɛ min dɔrɔn c'est à dire komi mɔnɛ kelen min maliyɛnw na Buba fana sela ka boli quoi o de mɔnɛ bɛ maliyɛnw na quoi tɛ n'a ye cɛ n'a kun nana Mali la ka nin kuma fɔ Mali la an tun b'a minɛ dɔrɔn k'a fili a kɔnɔ an tun b'a faga de k'a minɛ i n'a fɔ an ye Arash Bachi minɛ cogo min na le guide Arash Bachi an ka lamɛn jamana de ta ye Maliyɛn armée kiriyana kabini Asimi bolo wala a bɛ kiriya don min na an b'a fɔ Asimi tɔgɔ fɔ ani sini Asimi kɛ ɲɛ dɔ bɛna ka armée mɔgɔ dɔ bɛna ka Asimi kun kɛ ŋama ka wuli ka bɔ yen donc o b'a yira ko Asimi ta tɛ armée quoi armée ye jamana de ta ye voilà an ka armée de bɛ ka faga su tile nin ye a ɲɔgɔnna dɔ de ye u bɛɛ denkolonden ninnu de ye kelen ye a mɔgɔ kelen fana bɛ yen o dɔrɔn de farala kan ko ale ka dɛmɛ bɛ Buba fana Asimi ninnu ma ye sinon o ye mɔgɔ fɛn fɛn layɛlɛ n tɛ se k'a fɔ k'ale bɛ jouer quoi bilahi o kuma sugu fɔ Buba fana ma c'est à dire tɔ yɛrɛ ma tɔ ne ma d'a la n'a bɛ sunɔgɔ su rɔ ka taa groupe se mais i ni mɔgɔ minnu parce que ani mɔgɔ man di o sinon e ni mɔgɔ minnu bɛ côté kelen na e kan ka taa groupe sigi k'olu de layɛlɛ ye mais ni e taara jamana c'est que fasoden ɲuman bila i ka groupe kɔnɔ i y'i fa lase nɛni ma k'i ba lase nɛni ma ka fɛn bɛɛ lase i yɛrɛ ma quoi ah mais mɔgɔ t'u kɔ mɔgɔ t'u fɛ u nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la sinon e kan ka taa groupe sigi cogo jumɛn k'a ne yɛrɛ bila a kɔnɔ ne ye ka taa groupe sigi k'anw bɛɛ bila a kɔnɔ mais cɛ kɛra fatɔ ye quoi a kɛra handicapé total ye a kɛra banabagatɔ ye a t'a dɔn a bɛ min kɛ tuguni quoi e ka taa groupe sigi ni an bɛ se ka bɛn fɔ la a groupe sugu la ne tɛ kuma kan mais bilahi denmisɛnninw bɛ yen nɔ o ye koda cɛ kan u y'u bɛɛ lajigi o ye mɔgɔ fɛn fɛn layɛlɛ o y'a bɛɛ bila kɛnɛ ma parce que o ye koda ninnu kan garankɛ ma min da b'a bolo kan jugusago den ko n'ale ye wari sɔrɔ k'a bɛ terroriste financer ko ka taa Asimi ninnu kɛlɛ n'ale ye wari sɔrɔ k'ale bɛ terroriste financer walasa o bɛ se ka Mali ci cogo min na i fa bɛ dugu min na i ba bɛ dugu min na Buba fana de bɛ ka nin fɔ quoi ko n'ale ye wari sɔrɔ k'a bɛ taa terroriste financer pour que o bɛ se ka Asimi ninnu bɔ fanga la cogo min na kafiri den e b'i sigi kɛ tunga la yan
asimite boy be ate boy sini ne mo de fo nko hakilina flata la bikani fanga bo place la mais tu sais o bi o kuma de ba da kono koni ale se so ka be word de turo so ma ko ka asimi boy ame ka turo so fara dongodo franci wari mun bo ko be ko ah wari min be franci ko abe ko wari min be so ko abo ko olu be ka turo so finance o benata be ko fara bo afana be ka ninde hakilina tabi ninga nya de ba la bi koni wari dale ma ko ale be turo so finance aduma nimsa ka kuma fota wala demisenu yo koda ka groupe in kono ye ayu bela jigi ka boye ka firi ala jugu bonema wolo ala ka hinila ki dara sumaya e bi sa jogo de la e ba be sa bi tse kata kunda o de bi sigide ne be tinya kande a ko bebe kato ni ko tumbe kato e tala e be boli ka bo mali kono ni barka tumbe ela e be boli ka bo mali kono ni barka tumbe ala boabe gen barka banende mais ini bembaga be bembi la hobi kunchi ki dafara ha tellement qu'on kera handicapé ou quoi kata groupe sigi ine mogo munu mandi ine mogo munu te hakina kelena kata olu bla groupe kono olu betande ema olu te tandi ma de billahi yo koda che la sa inka akabu hakilima ala ka hinila ambe bita bla ya ninde tunya sigi kumbaye har bi anjolen ka to ka foso kumabo here chama de be mali kono here chama de bambulu o de geleya be anka ni sebi yebe senge billahi ni sebi ebe senge wa mogote here fona soro kasoro ima gelea chechi mogote here soro kasoro ima senge ambe jolen ka to anga faso deme sorasi u kelen tse ka nyenabo président kelen tse ka nyenabo faut que population be de ka ke sorasi ebi mali population be ka ke sorasi ni mimbe se ka bereta o ka bereta ni mimbe se ka kaba kurunta o ka kaba kurunta ni mimbe se ka beseta o ka beseta anga fanga ke kelen ka jugu kele ka banga jamana kono o tron da solution ni min fana mana jugu kome appel blanga famoma inya mana da jugu kantoro wole bla anma wole bla bela jelema bagunu time flene ne appel passé ya ambamuso de kra sababu nyumanye billahi ka ne ka video ta ka bla ministre ka privé kono ka bla prison ka privé kono ka bla ya famille bla chef d'état major ka privé kono ça que ne video minke odo fonko bagunu tudo sube billahi ambamuso nyumando ya tantena to fo ça que ale denye fama badi a denye présent ka suru fama in beka numéro ba bulu billahi aye video inta tellement que nko kada quoi aye video inta ka bla fama beka privé kono be yaye bagunu be ka sécuriser be akabo hakilema nambeta ambese ala ka barka do chinyala ambe bita bla ya jaba baraji ki faut ki wali nyumando mo fen tumbe kena kono anga foli ba bela jeleni partager maximum nambeta fana ambese ala ka binoya